ni jamana lɛbagaw minnu b'an filɛ dugu don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ka tɔ sigiyɔrɔ la ni y'aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ dayɛlɛlen bi tuguni bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna na sa an y'a latigɛ ka honorable Sidiki Kuyate wele n'a bɛ fɔ ale ma ko sɛgɛsi an n'ale bɛna kuma Mali kan an n'ale bɛna kuma Manden kan parce que an b'a dɔn a bɛ caman dɔn jamana histoire la an bɛna kuma da d'a ma k'a da walawala ka caman fɔ aw ye ko minnu bɛɛ bɛ sen na dugu kɔnɔ ni wagati in na an tɛ kuma jan bilen an bɛ kuma da d'a yɛrɛ ma k'an représenter an ɲanma honorable awa mi fo kan an lajɛbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u folen kɔfɛ y'a fɔ cogo min na n'ala ka jɛ fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni kɛnɛ kan bi an na se ka ne kunnafoni TV kɛnɛ kan an na se ka an da don ko caman na mais yan'o cɛ y'a fɔ cogo min na ne Sidiki Kuyate tɔn dɔ bɛ jamana kɔnɔ an bɛ min wele k'a fɔ ko Yirimakɔrɔ o kuma lasela don o ni an bɛ tɔn min wele bi ko Yɛrɛwolo Debout sur le rempart o fana kuma lasela don bɔ ka foro kan an yɛrɛ fana kunnafoni dila voilà n bɛ se ka min fɔ dakɔrɔ damadɔ ye. Ok mani sɛgɛsi ko k'i yɛrɛ ye kunnafoni dila ye monsieur Kuyate an y'a ye kunun meeting kɛra meeting ɲɛna jama bɔra monsieur Kuyate ne bɛ fɛ an ka segin kɔ dɔɔni ka don an ka jamana kɛlɛ nali yɛrɛ la fɔlɔ u ko mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na ko joli tɛ sumaya nɛn kan an bɛɛ ye kunnafoni dila ye kunnafoniya dɔw n y'a sɔrɔ wagati dɔ la ko an ka jamana kɛlɛ a déclenchera ni fɛn fɔlɔ min ye o ye bingani min tun bɛ ka kɛ an ka togodala mɔgɔw kan ni n ko bingali n b'a ɲɛf'i ye u ko an ka togoda la i bɛ taa sɔrɔ ni kiri donna mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ wari bɛ mɔgɔ min kun o de bɛ kiri o de bɛ se sɔrɔ kiri kan u ko fana an ka togodaw la an ka finitigila mɔgɔw u bɛ bi fantanw kan ko o kɔniya o min tun bɛ togodala mɔgɔw kan o de y'olu la révolté ni banbagaciw sera ka dugu kan facilement est-ce que monsieur Kuyate de la ko o kibaruya sɔrɔ. Oui, an y'o kibaruyaw sɔrɔ. Vous savez, Valérie ko l'histoire est le produit le plus dangereux que la chimie de l'intellect ait créé. C'est que adamaden hakili ye fɛn min ladan ni a bɛ ye k'a fɔ donkɔnɔmugu juguba don ko dɔw bɛ se ka tali kɛ an bɛ min fɔ ko histoire n'a fɔ kana ko dɔ fɔ tiɲɛ don kɛlɛ wulilen dɔw ye nin lase kɛ mais ni o lase kɛra anw b'an yɛrɛ ɲininka o kɛra cogo di wagati jumɛn mun nana mɔgɔw bila ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'o kɛlɛ kɛ c'est-à-dire que o bɛ yen dɛ c'est-à-dire que o kiri tilenbaliya bɛ yen o fɔɲɔgɔnko bɛ yen bagan tɛmɛsira yɔrɔ ko ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛw bɛ yen mais mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o nɔ kan jɔn wulila dugu jumɛn wulila mɔgɔ jumɛn wulila k'a fɔ k'u bɛn'o kɛlɛ kɛ parce que o kɛlɛ ma nɔgɔ an ka Mali kɔnɔ munna parce que i b'a sɔrɔ i bɛ bagan gɛn dugu min na dɔ fana bɛ sɛnɛ kɛ o dugu de la n'aw bilala ɲɔgɔn na dugu ka ko de don c'est-à-dire que mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔ la n'o kɛlɛ fasugu an ka jamana kɔnɔ parce que e b'i tigɛ ka bɔ jɔn na dans la mesure e de ka bagan donna dɔ ka foro la walima e de ka foro bɛ dɔ ka bagan tɛmɛ sira la an yɛrɛ da donna kuma dɔ la Segu Pelengana sira fɛ bagan sira dɔ bɛ yen min ye bagan tɛmɛ siraw ye nka a bɛ ye k'a fɔ ko kɛlɛyaw nana don a kɔnɔ miiri mɔgɔw ka sababu la mais k'a fɔ ko kɛlɛ ka taa kɛ fo dɔ k'a ɲini k'a fɔ k'a b'a tigɛ ka bɔ Mali la ne ka dɔnniya ma se o ma Mali dɔ fɔ la min kɔni kɛra n'an b'o kalama c'est que i b'a ye ni an ka jamanaba in ta k'a jateminɛ farajɛ donni ka na fa bɔ ka na se fo sisan ma soit dɔw bɛ fara kan ni minnu farala kan a b'olu bila sanfɛ tɔw kan maa bɛ se k'a fɔ bi an ka kɛlɛ bɛ yen de c'est-à-dire que Firun san 1970 wagati ale de tun ye Tuaregiw ka ɲɛmaa ye ale de tun ye Tuaregiw ka masa c'est-à-dire que maa lafalenba ye o Firun a yera ko o ma sɔn ka tugu Faransi kɔ Faransi taara alliance kɛ ni dɔ ye ni jɛɲɔgɔnya kɛ ni dɔ ye ka jɛɲɔgɔnya kɛ n'olu ye o de nana wolo Firun fagali la donc o Firun fagali minnu y'u yɛrɛ Firun ko la o ni Firun fagara janfa min kan Firun yɛrɛ denw n'a balimaw fɛ
o bɛn ɲɔgɔnya o de bɛ yen, c'est à dire que o min bɛ yen dɔ bɛ dɔ minɛ k'a fɔ ko i ye janfa kɛ, ɔ min fana bɛ yen n'o ye janfa kɛ, farajɛ ka lase kɔnɔna na o bɛ dɔ in kɛ n'a fɔ ale ka fisa ni dɔ in ye, donc o sentiment min bɛ olu ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in bɛ yen de, mais i b'a sɔrɔ an ka dɔfɔyala dɔ n'o ye sɔrɔn dɔ ye, olu de b'o ɲɛfɔ k'a fɔ ko dɔ ye dɔ ka jɔn de ye k'o kɛlɛ de bɛ yen, donc o b'a jira k'a fɔ mɔgɔw bɛ kuma o mɛn a caman ye a bɛ fɔ o ma ko le paralogisme et raisonnement involontairement faux. I tulo b'a la a lakalilen maa kɔrɔ dɔ fɛ i dalen b'a tigi la a ye kuma min fɔ i b'a sɔrɔ taayɔrɔ t'a la parce que ale t'a dɔn min kɛra n'o ye mɔgɔ bila k'a fɔ nin fɔcogo la, donc jamana in b'o de gɛlɛya kɔnɔ, sinon n'i y'an ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ ta d'abord a bɛ tɔɔrɔgu yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ k'a daminɛ kabi minnu bɛ firiniko la ni minnu tɛ firiniko la a bɛ yen fɔlɔ de, minnu tɛ firiniko la olu de nana kɛ farajɛ ka bolokɔnɔmɔgɔ ye, o bolokɔnɔmɔgɔya fana nana kɛ san k'u b'olu kusa tɔ kan, o kusabanciya kɛlɛ ni o jɔnmaya kɛlɛ o de bɛ yen, mais k'a fɔ ko dɔ ye hɔrɔn dɔ ye jɔn ye o yɛrɛ tɛ yen fana, donc n ye kuma fila lakile nin yɔrɔ la ka kɛ ne ka ɲininkali cogo ye. D'accord, o ɲɛna monsieur Kuyate n ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko banbagaciw u bɛ don dugu o dugu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ duguladen dɔ de nɛgɛ walasa u ka se ka dugu situation bɛɛ d'u ma, aw ka nin wulikajɔba in na est-ce que aw kɛlen don ka fɛn dɔ bila en place ka se ka taa an ka togoda dugumisɛnninw na ka taa mɔgɔw la sensibiliser walasa ni banbagaci ninnu ka nana dugu kan k'u bɛ don n'u hakiliw cɛ u ka se k'u gɛn ou bien u kana se ka bin u ka piège kɔnɔ. Bon i b'a ye ala barika la kibaruya caman b'a sɔrɔ an b'a sɔrɔ ka bɔ minnu yɛrɛ sigilen n'o ye banbagaciya wɛrɛ daminɛna ka taa sɔrɔ sigida ninnu kɔnɔ dɔw ye zon ye, dɔw ye drogue feerelaw ye, dɔw ye marifa feerelaw ye, dɔw ye bandit de grand chemin yɛrɛ ye, ɔ sisan o de dɔnna ka na ni accord ko ye, accord la u ye fɛn dɔ k'a kɔnɔ ni mɔgɔw girinna fɛn min nɔ kan ka taa sɔrɔ o de ye accord la masiba ma yɔrɔ yɛrɛ n'o ye min fɔra ko DDR, o ye jumɛn ye, ko démobilisation, désarmement ni intégration et réinsertion, o min kɛra mɔgɔw dɔw bɔra Bamakɔ yan, dɔw bɔra Kayi, dɔw bɔra diɲɛ fan wɛrɛ fɛ maliyɛnw ka na u baw ka sanu feere, dɔw y'u ka du feere ka t'u tɔgɔ sɛbɛn terroriste ka liste kan parce que terroriste nana jamana ta otage la, communauté internationale en passant par la France u ye pression kɛ Mali kan an taara an bolonɔ bila accord min na, o accord b'a jira sisan k'a fɔ ko ni maa maa ye marifa ta ni grenade kelen sɔrɔ i bolo ka marifa sɔrɔ i bolo, donc i bɛ se ka tɔgɔ sɛbɛn groupe dɔ la o sen kan jamana bɛ se ka mɔgɔya sira dɔ don i kɔrɔ, jamana bɛ se k'i ta k'i don armée la, o y'a sɔrɔ armée donni caman minnu dɛsɛra k'o kɛ o kanu bɛ minnu na faso ko yɛrɛ kama nin kɛra sababu ye olu caman nana nege ka taa 200,000, 280,000, 100,000 ta ka taa u tɔgɔ sɛbɛn terroriste fɛ k'u dege kɛlɛ la, finalement u tora yen kalo kelen, kalo fila, kalo saba, ils ont appris à vivre avec les armes, donc ils ont été condamnés au statut des ennemis de la République en voulant servir la nation. O kaw fana bɛ yen, o kaw bɛ yen ka jugu nin bɛɛ, o ka jugu minnu, o ka jugu minnu kun ye, o c'est des milliers de personnes minnu bɛ yen an b'u dɔn minnu bɛ hali saba citation kɔnɔ ka na u ka wariw ta parce que a wagati tɔgɔ sɛbɛn kun ye 70,000, 70,000 fo kɔsa fɛ wagati min na a nana fɔ ko accord ko bɛna don ba la a yɛlɛnna ka taa fo 100,000 ani kɔ la, i bɛ taa yen i ti baara la i somɔgɔw de bɛ balo, wa n'a fɛn fɛn somɔgɔ dɛsɛr'u balo kɔrɔ i bɛ fara terroriste kan parce que sisan marifa b'i bolo i sera ci cogo la, donc tu vas chercher à survivre au moyen des armes, donc camanba de taara o cogo la, an ye laseli kɛ n y'an accord kɛlɛ an kun ye nin laseli de kɛ, n'aw taara accord in tɛna la waleya wa u bɛna aw kɛ a bɛ fɔ min ma ko chair à canon de parce que aw bɛna taa de y'u ka kɛlɛcɛw ye, donc ils ont recruté comme ça, c'est-à-dire au compte du terrorisme et du banditisme par ce canot là, voilà. Ok, donc sisan o mɔgɔ kelen de bɛ togoda ninnu na sisan nɔ, o mɔgɔ kelen olu ka ca, togodala mɔgɔw ka position d'u ma walasa u bɛ se ka taa fagali kɛ cogoya min na, olu bɛ yen dɔw fana bɛ cogodaw la, c'est que ni nin n'a ɲɔgɔnna si wulila i b'a sɔrɔ sisan c'est comme n'a fɔ an filɛ Bamakɔ cogo min na,
a b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen politique sira fɛ u bɛ taa wari minɛ dɔw la dɔw bɛ taa parce que an ye diinɛ karamɔgɔ ye u bɛ taa wari minɛ dɔw la dɔw bɛ taa parce que an ye jama ɲɛmɔgɔ ye u bɛ taa wari minɛ dɔw la donc o min bɛ yen kɛlɛ fana mana wuli fana dɔw fana de bɛ taa kɛ sisan bon ne bɛ se ka dugu in citation di aw ma a ye ne kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan o fana mɔgɔ bɛ yen nɔ donc o y'u ka contacts de olu de bɛ c'est pourquoi a b'a ye n'an bɛ nin guerre fasugu kɔnɔ jamana minnu b'a kɛlɛ dɔn fana i b'a sɔrɔ o jamana fana b'a ka mɔgɔw fana dilan bitigitigiw la sɛnɛkɛlaw la mɔnikɛlaw la baganmaralaw la u ni donsow la minnu fana bɛ se ka information bɔ k'a di donc kɛlɛ n'a daminɛna dɔrɔn i b'a sɔrɔ tiɲɛnikɛla tɛ se ka tiɲɛni kɛ abada fo ka taa sɔrɔ a ye mɔgɔw dɔw sɔrɔ a bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ minnu fɛ k'olu baaraw kɛ maintenant anw ni minnu bɛ kuma an bɛɛ hali kɔsani n'an bɔra Sikaso komi an bɛ taa Kayi cogo min na komi i n'a fɔ an ye yɛrɛwolo yɛrɛ sigi Kulukɔrɔ cogo min na anw ye tagali fɛn o fɛn kɛ k'a daminɛ Mopti Gawo an ma se ka taa yɔrɔ min na nin wagati laban ninnu kɔnɔ o kɛra Kidali de an ye nin laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ mais laseli kɔfɛ dɔw b'a jira c'est à dire que i b'a ye k'a fɔ ni dɔw bɛ ka tɛmɛ n'a ye olu b'a kɛ i n'a fɔ manakun wɛrɛ t'olu bolo bilen ni nin tɛ quoi parce que u tun bɛ mɔni min kɛ u tun bɛ sɛnɛ min kɛ u tun bɛ baganmara min kɛ walima u tun bɛ jago min kɛ trafic jɔra sisan solution min b'olu bolo dɔrɔn c'est de prendre des armes ou bien ka kɛ minnu ye marifa ta ka kɛ olu ka cidenw ye ka se ka survivre donc o de y'a gɛlɛyama yɔrɔ ye sinon an ye fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ pour que mɔgɔw kana taa don a da mais hélas mais gouvernement kun kan ka fara anw kan donc gouvernement ma fara o kan parce que ni gouvernement ko k'ale bɛ fara an kan k'o kɛlɛ kɛ gouvernement bɛna obligé ka marifatigi ko de kɛlɛ gouvernement dun ye donna accord ko da fɛ donc gouvernement obligera ka publicité kɛ accord mise en œuvre la o kɛra espoir ye ka mɔgɔ caman ba recruter o fana kɛra espoir ye ka mɔgɔ caman tugu marifa kulu kɔ parce que pour eux ka kɛlɛ bɛna aboutir parce que déjà accord sɔrɔla et puis ko mɔgɔ b'u fana kɔfɛ fana donc an ka min ka min fɔ o ni gouvernement bɛ ka min fɔ o fɔli min kɛra ɲɔgɔn kɔ o ye fangaba bɔ an ka laseli kɔnɔ mais o n'a taw ta an kɔni sera ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu y'a jira k'a fɔ ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ mais olu tɛ se ka don ni ko da fɛ voilà. Ok Kuyate ye faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ aw ka kunu bɔli n b'a dɔn a ye bɔli ya kuma caman fɔra a kan mais est ce que walawalali b'i bolo tuguni halisa aw ka wulikajɔ in na bon i b'a dɔn ni bɔli bɛ kɛ surtout ni jamanadenw fanba fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɔ a bɛ ɲɔ ɲalen n'a ɲɛna a bɛ fereke fɛnw ferekelenw b'a kɔnɔ fɛnw dɔ kɛra majɛw ye ne yɛrɛ kun kelen surtout n ka bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye yiriba kɔrɔla ye n'o ye kumalasela ye anw ka principe ba tɛ ko jama jama fanga bɛ min na o ye fanga bɛ min na ye ni jama bɔra ka taa sɔrɔ kunkilenna tɛ fanga t'a la ni jama bɔra ka taa sɔrɔ a ma labɛn ka ɲa nafa t'a la ni jama bɔra ka taa sɔrɔ jama ka kunkilenna min b'a sɔn nɛmɛ la o ma dɔn nafa t'a la donc o de kama jama bɛ bɔ mais kɔfɛ baara min bɛ ka kɛ duguma n bɛ fɛ k'i da don baara in yɛrɛ de la c'est ça o baara ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ nin déclaration officielle de nin dira presse caman ma wa an ye fɛɛrɛ kɛ k'a kalan fɛnɛ an n'a sɔrɔ k'a fɔ a kɛra ni gɛlɛya ye parce que atmosphère min tun bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn dɔɔnin mais est ce que i bɛ se k'i walawala la ka bakuruba ɲɛfɔ kɛnɛ kan yan a bakuruba minnu ɲɛfɔ dɔrɔn o de ye nin kɔnɔ caman bɛ ka bɔ k'a fɔ an bɛ transition soutenue mais e bɛ mɔgɔw soutenir a tigi bɛ yen ka ban sisan n'i b'a dɛmɛ fo e k'a dɔn degun jumɛn de b'a kan gɛlɛya jumɛn de b'a kan i ka se k'o ta ka bɔ yen n'o tɛ i ka kule in tɛ gɛlɛya min bɛ yen sisan ce que a yera il y a longtemps an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko anw jɛɲɔgɔn ninnu les pseudo partenaires ou amis an ma sɔn o ka ko ye mais o waati o discours kelen tun tɛ an ka faamaw bolo c'est à dire que an ka faamaw tun tɛ o kuma la au contraire u kuma yira k'a fɔ an bɛ k'o min fɔ ko ye nkalon de i bɛ ka binnen bandaw nana o kelen continuera sisan minnu bɛ yen ne Asimi n'u ka kotigi ɲɛmɔgɔ ye Sogɛli Kokala an tun bɛ ka fɔli min kɛ ko jeli ye Faransi ye jɛɲɔgɔn minnu b'an na o kelen don k'u tintin an kan u ye janfa kɛ sisan olu y'o kuma kelen fɔ o bɛ mun yira o b'a yira ko fɔlɔ an ka kɛlɛ tun bɛ tali kɛ bolo fila la bolo fɔlɔ ye jumɛn ye ka
digili kɛ an ka fanga kan yasa fanga bɛ sɔn k'u jɔ jamana ani jamana kɔnɔdenw lakanani u n'u ka hakɛw lafasali bolo kan sisan komi fanga ma sɔn ka don da fɛ donc an ye fanga ani kɔkanjugu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ sisan fanga min bɛ yen o bɛ k'an ka laseli kɛ donc sisan o bɛ ka laseli kɛ ka ɲɛsin minnu ma o ye organisation de la communauté internationale c'est-à-dire les partenaires quoi an bɛ minnu wele ko communauté internationale donc sisan fɔ anw fana ka na ne dalu ye min b'a jira k'a fɔ u bɛ ka min ɲini an ka fanga fɛ anw bɛ jalaki bi olu de kan fɔlɔ parce que u bɛ ka min ɲini an fɛ a tɛ se ka kɛ munna bawo olu bɛ ka kɛ n'a fɔ fanga olu de bɛ se ka tintin an kan alors que résolution b'a jira an bɛ ka min fɔ nin kɔnɔ résolution y'a jira k'a fɔ ko Mali crise maliyɛnw de kan k'a jalatigɛ o tɛ kelen ye fila an y'a yir'u la k'a fɔ olu kɛlen ka Faransi min k'u ka ɲɛminɛ yan o Faransi ka janfa walew o kuma fɔra Nations Unies ka kɛnɛ kan Nations Unies ma fɛn fɔ la fɔlɔ k'a sɔrɔ CEDEAO min fɛnɛ filɛ nin ye n'o bɛ taga sigi na an ye jalakili bɛn o CEDEAO kelen fɛnɛ kan k'a fɔ 2012 maa min kun taara ka bila cɛfɔ ani kanbɛn ko kunna maliyɛnw ɲɔgɔn cɛ o tun ye Blaise ye a yera ko Blaise kelen o ni terroristes bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye MLA ye an bɛ minnu wele ko les éléments de l'entreprise terroriste Azawad donc ka bɔ o kɔnɔ an nana yira k'a fɔ Faransi min bɛ yen o ni Nations Unies jamanaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ ni n'a ɲɔgɔnna si wale kɔnɔ Nations Unies ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen o sariya sɛbɛn kɔnɔ article 51 ka taa se fo 54 ma a yirala ko o sɔsɔra Nations Unies fɛ a sɔsɔra Faransi fɛ Nations Unies nana misima k'o bɔ yen ka na kɛ MINUSMA ye ka taa sɔrɔ a ma maliyɛnw ɲininka alors que ka tila k'a jira fɛnɛ Nations Unies nana résolution minnu ta o résolution b'a jira k'a fɔ Nations Unies kan ka kɛlɛ de kɛ mais Nations Unies nana ban kɛlɛ ma ko olu na kun tɛ kɛlɛ ye an ko an ma dalu sɔrɔ o kuma na donc ka tila kana jira k'a fɔ sisan Nations Unies nana si ka fɔ min kɛ Mali kɔnɔ n'u nana an ka ko bɛɛ la dan ko kalata o ni négociation Mali démocratie nana k'o dɔrɔn de kalata négociation fɔlɔ o de tun bɛ fɔ sisan négociation kun forilen kalata mise en œuvre de l'accord ko mise en œuvre de l'accord ko in sisan o accord in mun de y'a sariya jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ min b'a ladan ko Mali ni terroristes ka sigi ka kuma parce que an ka terroristes ye minnu bɔra ni marifa ye Libi Faransi ka dɛmɛ kɔnɔ ka n'an ka jamana ci comme n'a fɔ Sergei Lavrov a seereya cogo min na comme n'a fɔ Mahamadou Youssouf Niger présent o y'a fɔ ko Kidal est devenu un sanctuaire des terroristes o Kidali mun y'a bila nin cogo la parce que ale ko statut bɛ Kidal bolo k'o kɛra sababu ye ka Kidal kɛ terroristes dagayɔrɔ ye mais mun y'a kɛ terroristes dagayɔrɔ ye c'est parce que Faransi ye interposition kɛ ni opération Serval ka wagati ka dɔw bɔ Burkina minnu kun ni Mujaw bilala ɲɔgɔn na minnu kun ye Mujaw jɛɲɔgɔn ye minnu kun ye Hakimi jɛɲɔgɔn ye minnu kun ye Ansardine jɛɲɔgɔn ye n'u nana an ka jamana envahi donc o kɛlen Faransi nana olu installer Kidal ka tila ka interposition kɛ o interposition nin kɛra a fɔ ma marche arrêt suicidaire opération daminɛlen ye maintenant Mali répandira d'abord de Libye à Kidal maintenant de Kidal jusqu'au reste du Mali donc o min kɛra an k'o kɛra ni mécanisme min ye Mahamadou Youssouf qui dɔ fɔ la yanni fɛn bɛ kuma a bɛ dɔ fila kɔnɔ Choguel ko kala a bɛ kuma donc sisan ni ko b'o niveau la an ko jamana faama ma nin discours kɔnɔ teliyala officiellement a ye plainte do contre les autorités françaises pour des crimes teliyala a y'a bolo bɔ nin tiɲɛnikɛlaw ninnu bolo teliyala mɔgɔ bɛ jɛɲɔgɔn ɲuman minnu kan se ka na olu kana teliyala fɛɛrɛ min kan ka se ka tigɛ pour que a ka fɔ ko malidenw ye ɲɔgɔn ye ka bɛn fɔ la k'o yɛrɛ diɲɛna baara ka kɛ n'o ye comme o de fɔra k'a fɔ ko in bɛɛ kan ka latigɛ malidenw de ta fɛ donc o fana cadre de bɛ sigi donc teliyala o cadre ka sigi o ka dɔn ko baara ka kɛ donc nin kuma ninnu de taara k'olu lasɛbɛn wa an bɛna baara kɛ nin kan fo ka taa se wagati wɛrɛ ma pour que u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw u kunkolo a b'u kanda la. D'accord, an ye ni baara minnu ta k'u lase yalima jan ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔra nin kalama n'u bɔra kalama hakilina ye jumɛn y'a ko la. Komi nin labɔra kunun de
ni labora kunu encore voilà ni kɛra kunu discours de ye donc o min labɔra kunu sisan nin kelen kɔfɛ kunnafonidilaw bɛna bɔ n'a ye an bɛna débat k'a kan débat kelen kɔ k'a kɛ an b'a bɔ sisan discours la ka na kɛ bataki de ye k'a bila ka taa ambassadeur présence primature Mali fanga bonda bɛɛ nin bɛna bila o la k'a fɔ ko Maliɲɛnw ye bɔli min kɛ le 29 comme jama ta nafa ye mun ye jama ta ye seereya de ye mais an kun y'o fɔ n ko seereya in kɔfɛ fo ŋɔni o de ka se ka kɛ pour que ka sɔgɔli kɛ n'est-ce pas donc ni walima pɔnti ka se ka sɔgɔli kɛ ni pɔnti ninnu kurula dɔrɔn sɔgɔli tɛ kɛ. U bɛ kuma yɛrɛ fɔ dɔrɔn joli tɛ suma nɛn kan. voilà donc jama ta ye o ka bɔ mais bɔli ninnu kɔrɔ baaraba minnu bɛ yen o ye de bɛ tali kɛ ninnu na nin bɛ tila ka bɔ sisan k'a jira a bɛ taa a discours lama bɛ taa dɛ o bɛ jira k'a fɔ ko discours don seereya bɛ to yen mais a bɛ dilan cogo la min b'a jira sisan k'a fɔ ko lettre de don ka taa ni ambassadeur la ka taa Nations Unies ka siège la ka taa CEDEAO u ka siège la donc a bɛ taa olu saba bɛɛ la k'a fɔ Maliɲɛnw ye bɔli min kɛ a don nin bɔli in fɛ lettre filɛ mais lettre kɔnɔ kuma fana filɛ. ok faamuyali sɔnna la nin baara kɔfɛ baara wɛrɛ bolo dalen b'aw bolo. nin baara kɔfɛ baara minnu bolo dalen don parce que ni nin kɛra normalement a kan ka jaabi sɔrɔ fanga yɔrɔ la parce que ɲini kɛra fanga fɛ a kan ka jaabi fana sɔrɔ jalaki binna mɔgɔ minnu kan olu fana yɔrɔ fana. Faransi jamana b'o la. D'accord. Jamana minnu fana bɛ fɛ k'a fɔ k'u bɛ tugu Faransi ko o b'o la. D'accord. Komi fana an bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya ɲini parce que n'i ye fɛn jate minɛ i b'a ye kuma dɔ la sɛbɛnni kɛcogo ma i b'a sɔrɔ n'i ye sɛbɛnni fan bɛɛ lajɛ i t'i Russie tɔgɔ y'a la mais laban na i bɛna ye k'a fɔ sisan vive la coopération Mali-Russe donc c'est comme si an ka jate la coopération dɔ b'an ni Russie cɛ komi faamaw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na maintenant an mago bɛ o coopération na ka taa kundama min na o de ye an bɛ k'a ɲini o coopération ka se ka jaabi teliman d'a ma donc ni coopération ma taa se fo ni parce que coopération bɛ niveau min na fanga de bɛ se k'o dɔn u bɛ fɛ ka coopération min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma bɛ dibi la maintenant an kɔni a mana k'a fasugu jaabi ka sɔrɔ donc n'o jaabi fana ma sɔrɔ fana Russie jamana mɔgɔw fana bɛ interpeller anw y'a ka jɛɲɔgɔnya ɲini faamaw ko jɛɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya a bɛ kundama jumɛn na fanga fana bɛ interpeller o la donc o b'a jira k'a fɔ madama tant que an m'an ka jamana sɔrɔ an bolo la ka lakana sɔrɔ an bolo la bɔli min kɛra olu tɛna jɔ conférence de presse tɛna jɔ parce que an kun dalen don Kayi kan Ala ka jɛ le 3 kan k'an sɔrɔ Kayi donc pratiquement n'an bɔra yen le 19 fɛnɛ o kan ka bɛn yɛrɛwolo ka anniversaire fɛnɛ ma fɛnɛ ce qui est sûr ko dɔ fɛnɛ bɛ labɛn ka bɔ fɛnɛ ma donc an kɔni k'aw kunnafonidilaw to yan ka anw yɛrɛ fɛnɛ to ni nin kɛlɛ ye ka nin hami fɛnɛ to an na bolo ni tagama ka fini fana. Sɛgɛsi kunnafoniya dɔ d'a ma min bɛ ka jamana kɔnɔdenw hakili wagasi parce que i b'a dɔn bɔlɔlɔ kɛlen don fɛn dɔ ye sisan nɔ kuma caman b'a sanfɛ ko Wagner bɛ yan wa. Vous savez, Wagner ko ye fɛn dɔ ye diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn mɔgɔ caman kumana k'u yɛrɛ kɛ expert a ko la n'a fɔ coronavirus nani an ye experts ye fɛn bɛɛ Wagner ye fɛn min ye caman bɛ k'i da don a la ni Faransi ka laseli kɛ cogo di ko mercenaires don nka o mercenaires a bɛ ye k'a fɔ ni bi fɛn min bɛ sen na o ye an ni Russie de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sisan mercenaires mi k'a fɔ ko mɔgɔ baw bɛ se ka sɔrɔ jamana dɔ kɔnɔ n'a fɔ Russie jamana ko o ye société privée ko société privée ko mugu ni kisɛ b'olu bolo kɛlɛ degecogo b'olu bolo kɛlɛkɛyɔrɔ b'olu bolo n'o b'olu bolo i ka dugu kan o yɛrɛ tɛ menacer ye fɔlɔ i ka dugu kan fɔlɔ parce que l'État seul doit avoir le monopole de la violence donc o b'a jira k'a fɔ hakilima tɛ se ka sɔn a ma cogo si la ko groupe privé ka taa structuré ka taa se fo niveau min ka jamana kɔnɔ mais fɛn min don dɔrɔn o de ye a fɔra mɔgɔw ɲɛna kabi en 1960 tuma min na ni anw ye an ka indépendance ta an tun bɛ scénario min kɔnɔ o tun ye Faransi ka kɛlɛ tacogo Russie de y'a fɔ anw ɲɛna ko non kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi guerre conventionnelle n'o ye jamana ka kɛlɛw nɔgɔyara maintenant guerre fasugu minnu bɛ yen o ye guerre asymétrique ninnu de guerre asymétrique ninnu walima guérilla ninnu ni fɛnw de bɛ yen sisan ko o bɛ kunbɛn ni minnu ye o de i bɛ unité spéciale de créer c'est pourquoi Russie jamana kɔnɔna na u ye unité spéciale créer au point que
menace mana bɔ fan o fan o bɛ se ka menace continue donc pratiquement o nɔ kan diɲɛ kɔnɔ ni maa min ko reçu bien ou bien ko reçu tiɲɛ ou bien est-ce que a tigi kan bɛ o bɛ ka mugu de ci wa en tout cas o kɔni bɛ Sahel kɔnɔ parce que Sahel jamana dɔ bɛ yen nɔ reçu jamana b'olu kɔnɔ déjà ou bien est-ce que o t'an ka jamana kan o bɛ Sahel kɔnɔ mais est-ce que o b'an ka jamana kan bon o b'an ka jamana kan cogo min na n bɛ se ka o ɲɛf'i ɲɛna mais min dɔw la est-ce que u bɛ ka renseignement de di an ma parce que u bɛ se k'o kɛ hali k'u to reçu la u b'an ka jamana kan parce que diɲɛ sariya ye min ladan n'i bɛ marifa feere ou bien n'i bɛ maramafɛn fɛn feere jamana ma fo ka taa sɔrɔ mɔgɔ b'i bolo jamana kɔnɔ min bɛ se k'a ka maramafɛn in labaara cogo kalan olu kunna o yira o la donc o b'a yira k'a fɔ o kalanbagaw kɔni bɛ yan mais min ye kana k'an dɛmɛ an ka kɛlɛ in na ɔ n bɛna dɔɔni ma walima n'i fana bɛna mɔgɔ dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ fo a bɛna bɛn ko la fo o fana k'a sɔrɔ u ka mɔgɔ bɛ yen min b'a dɔn kɛlɛ jumɛn don kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ se ka kɛ wagati jumɛn n'o experts ye mɔgɔ b'a dɔn olu fana o fana tɛ kɛlɛ yɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan renseignement ko ka mɔgɔw dege marifa ninnu ou bien maramafɛn ninnu labaara cogo la o ni ka taa se fo ka expertise kɛ k'a dɔn fɛn min bɛ yen olu fana kɔni bɛ yan bon maintenant sisan n'i ye faransi ka kunnafonidilaw dɔw ou bien u ka Jean-Yves Le Drian ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ déjà Wagner bɛ Mali la olu y'o déjà k'a jira parce que ninnu y'u ka baara kɛ cogo di maintenant sisan est ce que ni Wagner bɛ Mali la Maliens bɛ k'a miiri min ye est ce que e bɛna aw ye est ce que e bɛna ye k'a kɛ n'a fɔ u bɛna front de créer wa ou bien est ce que unité de b'u bolo wa est ce que Wagner minnu don Russie yɛrɛ de don wa ou bien Russie ka Maliens dilannen don wa est ce que o de don parce que mɔgɔw kan'u yɛrɛ kɛ expert ko la o tɛ fɛn minnu ɲɛna ayi ko kuma bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ fo ka jamanakɔnɔdenw yɛrɛ tunu c'est ça jamanakɔnɔdenw bɛ tunu est ce que Russie ka expert minnu don parce que Russie jamana u ye n y'o de f'i ɲɛna kabi 1960 wagati olu y'a faamu kabi yɔrɔ jan ko guerre conventionnelle tɛ baara kɛ mais est ce que Wagner minnu bɛ Russie bolo n'u bɛ fɛ ka na mun bila an ka Sahel kɔnɔna na u bɛ n'u kɛ Maliens de ye wa parce que n'u bɛ nin baara fasugu ninnu kɛ diɲɛ jamana foyi tɛ yen min mɔgɔ tɛ Poutine ka armée kɔnɔ o tɛ yen c'est à dire que diɲɛ jamana tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ne de y'a f'i ye min mɔgɔ dɔ tɛ Poutine bolo armée kɔnɔ est ce que u bɛna Mali de Maliens minnu bɛ yen u bɛn'olu détacher ka na Mali la wa u bɛ mun de kɛ mɔgɔ fɛn tɛ o mɔgɔ kana miiri k'a fɔ i b'i sigi ten dɔrɔn sisan nɔ n'i y'a faamuya coopération yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ hali u bɛna dɛmɛ min don an ma a bɛ se ka kɛ an yɛrɛ u bɛ ka an Maliens dɔ minnu former u b'olu détacher ka na a bɛ se ka kɛ bien Russie jamana bila mɔgɔ former la n'i ye k'a fɔ ko i bɛ taa mɔgɔw former ka mɔgɔ ta ka taa i ka jamana kɔnɔ k'u former fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na parce que kɛlɛ n'a cogo de don donc sisan n'i ye ka nin fɔ dɔrɔn parce que n bɛ ka nin fɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka faamuya quoi ka faamu quoi donc fo i k'a dɔn fo fanga k'a f'i ɲɛna ko nin de don pour que i ka se k'i ka hakilina fɔ sinon n'a bɛ e kunna k'a fɔ de ko i bɛna ye n'a fɔ Faransi nana cogo min na en 2013 n'an y'u ka avion jigintɔ ye n'a bɛ e kunna ten k'a bɛna o cogo la c'est comme par exemple i ni Eredika ka ɲɔgɔn ye n'a b'i kunna ko Eredika ye peut-être il sait pas peut-être mɔgɔ belebeleba bon i t'a ye o. Honorable kana kalabaga wa c'est un exemple ok voilà bon an bɛ nin fɔ pour que mɔgɔw ka hakili sɔrɔ ko ninnu na an ka résultat lajɛ dɔrɔn sinon jate minnu bɛ yen c'est comme an yɛrɛ ka n'i ye an ka tɔn dɔ ta ko Yiribakɔrɔ la ou bien n'i ye yɛrɛ wolo ta peut-être mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ fɛn caman na o jaabi tɛ sɔrɔ i bolo a dilan cogo de don a dabɔra pour que jugu kana se ka fɛn dɔ de kɛ ayi jamana fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ a tɛ se ka fɔ quoi fɛɛrɛw de don parce que an ko mɔgɔ ma kɛlɛ a laɲini ye min ye o bɛ se ka fɛ yen mais kɛlɛ fɛɛrɛ k'an k'o fɛ yen e ti kunnafoni ɲini na e bɛ ko wɛrɛ de ɲini na. ok Sɛgɛsi an bɛ taa kɔrɔnfɛla la n ye kunnafoniya dɔ fana sɔrɔ k'a fɔ ko kɔrɔnfɛla deleselen don an ka autorité mɔgɔw bolo n ye kunnafoniya dɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ ni semaine kɔnɔna na n t'a dɔn ni y'a fana y'a kunnafoniya sɔrɔ ko k'i ye kunnafoni dila ye ko hali an ka kiiritigila mɔgɔ si t'u ka bolo kan bilen walasa min bɛ se k'u ka kiiri tigɛ c'est à dire que k'u deleselen yɛrɛ de don an ka jamana faamaw bolo Sɛgɛsi kuma in ye tiɲɛ ye wa. N'a jateminɛ k'a daminɛ 2012 la ka na se fo sisan na sisan a bɛ ka juguya dugu caman bɛ yen wagati kun kɛra u kun donna juge tali ni fɛnw na service caman maire caman y'a dugu bila gouverneur caman ye dugu bila dans la mesure où tiɲɛnikɛlaw nana ɲɛsin ɲɛmɔgɔw minɛli ni fɛnw ma c'est une réalité donc o de kama n'i y'a ye an b'a fɔ ko jamana faamaw ka fɛɛrɛ kɛ ka jamana récupérer nin yɔrɔ de ko don parce que jamana fan caman bɛ yen bi Mali drapeau ti ka se ka fiyɛ ko sanfɛ
Donc, le drapeau, c'est qu'il n'y a pas de pouvoir. Parce que le drapeau, ça, c'est l'incarnation du pouvoir, la souveraineté nationale. Donc, pratiquement, puisque finalement, c'est pourquoi il va se yɔrɔ caman bɛ yen bi u bɛ gɛlɛya kɔnɔ u dugu n'a fɔ wagati kɛra dɔgɔfiran fan fɛ mɛriw caman nana don Bamakɔ députés minnu yɛrɛ tun bɛ yen olu caman nana don Bamakɔ i b'a sɔrɔ tuma dɔ la faamaw bɛ wele k'u ka taa ko parce que cɛnnikɛlaw ɲɛsinnen don dugu ma jaabi tɛ kɛ ka taa kɛɲɛ ni o ko cogo ye olu bɛɛ bɛ yen ça c'est une réalité voilà donc c'est pourquoi an mago bɛ teliya la ko dɔ ka se ka dilan pour que minnu déplacera dɔw minnu b'u sigiyɔrɔ la kirite olu bolo o tiɲɛ n'est-ce pas u bɛ insécurité kɔnɔ mais dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu déplacelen don u nana bɛ sununkun sanfɛ walima u bɛ soba kolon dɔ kɔnɔ yan finalement mɔgɔ u y'u ka activité de bila minnu tun ye sɛnɛkɛlabaw ye minnu tun ye mɔnikɛlabaw ye jagokɛlabaw donc minnu tun ye baganmaralabaw ye u y'o de bila u yan pendant des années u sigilen bɛ yan dɔw fana taara diɲɛ fɛ ko Nations Unies t'a dɔn ko déplacés bɛ fan bɛɛ fɛ Burkina, Niger, Mauritanie. Mais souvent i b'a sɔrɔ hali an mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ɲinɛ olu kɔ c'est pourquoi n'i y'a ye k'an ka ɲɛsin insécurité kɛlɛli ma ka ɲɛsin sécurité ka sɔrɔ ma c'est parce que an b'a dɔn nin bɛɛ de b'o kɔnɔ parce que hali an bɛ ka vie chère min kuma fɔ mais jamana filɛ cogo min na tan an de bɛ ka vie chère fɔ mais dɔw bɛ an bɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ tɛ ka min da ka gɛlɛn dɔw t'o y'o ɲɛ la de olu t'a ye de n'olu y'a ye bi olu b'a minɛ cogo min olu b'o dɔn donc jamana b'o min kɔnɔ fo fɛɛrɛ de ka kɛ jamana ka se ka b'o kɔnɔ an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ jamana fan caman c'est pourquoi on a tout le temps dit aujourd'hui les 80% de notre territoire sont aujourd'hui c'est-à-dire échappent au contrôle de l'État. Ouais, ça c'est clair. Ouais. D'accord, c'est réussi. Et aw kɛlen don ka a bɛna État dɛmɛ o baara la cogo di walasa que jamana ka se ka segin a yɛrɛ ma. Vous savez, anw ka dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman de bɛ se k'an faamu n'o tɛ an ka dɛmɛ murunin da fila de don murunin da fila don cogo jumɛn na parce que anw de bɛ i su ka kɛ ko kan en contrepartie k'a fɔ k'an b'i dɛmɛ donc an ka dɛmɛ ye nin fɔ an bɛ kɔ nin kɛ an bɛ kɔ alors ni bana k'o fɔ a ma gɛlɛya ni bana k'a kɛ a bɛ gɛlɛya donc sisan anw ka dɛmɛ ye an bɛ min fɔ fanga ye i ka da o la i ka da la ko Ala ta kɔ madama n'anw sen kɔni fila jɔlen don dugukolo kɔ ka kɛnɛya kɔnɔ yan i mago bɛ dɛmɛ min na o dɛmɛ bɛ jɔ i ye i ka nin kɛ an filɛ ka an ka dɛmɛ ye min ye an filɛ ka nin laseli min kɛ ni Asimi tulo b'a la ko Asimi k'a dɔn ko anw presselen don réfugiés kana déplacés kana kɛlɛ ka ban ɲa o ɲa b'u bolo la k'o fɛrɛ sigi sen kan an b'u kɔ o de la donc an ka dɛmɛ ye an b'i kɔ jugu minnu bɛ se ka gɛrɛntɛ k'i kan olu ye fiɲɛ minnu kɛ sariya sira fɛ mankan min kan ka ci olu la k'olu bolo tɔnɔ min k'olu ɲɔngiri ka di i ma an ka dɛmɛ bɛ tali ko la an ka dɛmɛ bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigili la an ka dɛmɛ bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ɲɛfɔli ye jamana kɔnɔdenw ye k'u ka ko walawala an ka dɛmɛ bɛ tali kɛ ko bɛ kasaka min na jamana kɔnɔdenw ka se k'o faamu an ka dɛmɛ bɛ tali kɛ ka laseli kɛ jamana kɔnɔdenw ye pour que kuntilenna ka sɔrɔ ka laseli kɛ jamana kɔnɔdenw ye yaasa an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ka boli ka don jamana kɔnɔdenw kan filan-filankoni minnu bɛ an k'olu bila ka tɔnw kɛ an ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye mais nin bɛɛ dɛmɛ a bɛ i n'a fɔ ni ne ko ko n bɛ ɲu sisan n y'a ye ne bɛ ɲu sigi doni a ka girin sɛgɛsɛ ne ka girin dɛ awɔ ne ko ko n bɛ i ɲu doni na ka doni dɔ sigi kunna voilà donc ni ne ko ko n bɛ i ɲu doni na i b'a sɔrɔ i bɛ se a kɔrɔ mais i bɛ se doni kɔrɔ n'i bɛ se k'i yɛrɛ ɲɔgɔn na fana tɛ kelen ye n'an ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'an bɛ nin e ɲu n'o ye san an kelen ka nin boli bɛɛ kɛ k'a di fanga ma ko aw bɛna ɲu fanga kunna fanga fana k'i ban k'i kun jɔ o kɔrɔ to bɛna o yɔrɔ ɲininkali de k'i la parce que i bɛna aw ɲininka i ko jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman de bɛ se k'aw faamu ani minnu bɛ baara la jamana kɔnɔ bi est ce que bɛn jumɛn de b'aw ni jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɛ baara la a nɔfɛ n'an b'a fɔ o ma gouvernement est ce que u bɛ aw dɛmɛ aw ka nin baara in na u bɛ aw faamuya wa u b'a ka kuma ninnu lamɛn wa. bon an bɛ se k'a fɔ sisan gouvernement kura min bɛ yen vous savez en tout cas an ka kɛlɛ kɛcogo la cadre formel tɛ ani fanga cɛ k'a fɔ ko n'a fɔ
fɛn dɔ de b'a ni fanga cɛ min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka fɛnw bɛɛ kunna min kɔni b'a n'u ɲɔgɔn cɛ ni an mago bɛ ka taa nin lettre bila sisan an bɛ taa bila min b'a n'u ɲɔgɔn cɛ n'an mago bɛ ka bɔ k'u ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛna bɔ min b'a n'u ɲɔgɔn cɛ o de ye sisan anw bɛ fɛ a ka nin kɛ c'est-à-dire que u bɛ se k'o lamɛn radio la komi u bɛ se k'o lamɛn an ka tagama senfɛ komi u bɛ se k'o lamɛn n'a gɛlɛyara kuma dɔ la an ni gouverneur bɛ se ka ɲɔgɔn ye an ni ministre bɛ se ka ɲɔgɔn ye n'a gɛlɛyara kuma dɔ la sinon hakili t'a la k'a fɔ ko an ka nin tɔn y'an ɲini k'a fɔ k'an n'a Asimi ka ɲɔgɔn ye tile kelen an b'o laɲini parce que an ka jate la an bɛ laɲini min kɔ an bɛ kɛlɛ min kɔ o dɔnnen don sisan an bɛ se k'a fɔ ko gouvernement bɛ k'an lamɛn parce que gouvernement sera kɔsani na Nations Unies ka assemblée senfɛ anw bɛ ka discours minnu tenu k'o kelen tenu ka an bɛ k'a fɔli min kɛ France de bɛ ka terroriste dɛmɛ ka marifa d'u ma k'an ka jamana kɛlɛ Choguel a y'o tenu Genève donc an bɛ se k'a fɔ u bɛ k'an lamɛn ka sabu kɛ an ko jamana in tɛ se ka bɔ fo kɛnɛma jugu ni kɔkan jugu bɛɛ ka kɛlɛ bon an ɲɛ b'a la k'a fɔ minnu bɛ yen n'u ni France caman bɛ bolo kɛ ɲɔgɔn fɛ bon parce que France ka jɛɲɔgɔnya a b'a kɛ ni sira caman ye mɔgɔ b'a bolo administration kɔnɔ hali mɔgɔ b'a bolo juge kunda mɔgɔ b'a bolo diɲɛ fan bɛɛ la minnu bɛ fɛnw saboter donc an ko jamana ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni système de bonne gouvernance ye pour que maa fɛn fɛn b'i ye ko olu kowalew la i ka jate b'i n'a fɔ jamana jugu donc olu kuma ɲɔgɔn bɛ kɛ u tulo b'a la aw yɛrɛ sababu la kunnafonidilaw sababu la kibaruyaw caman bɛ sɔrɔ pour que ka kɛ n'an ka kuntilennɔ ye donc o de cadre bɛ sinon k'a fɔ ko n'a fɔ dɛmɛ wɛrɛ b'an n'u cɛ o bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ fɛ n'o ye par exemple i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bon n yɛrɛ dɔnbaga dɔ bɛ yen fanga la bon a bɛ se ka au moins sira dɔ yira an na min b'a to an ka se ka ko dɔ faamu ko dɔ la c'est comme n'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ CNT kɔnɔ CNT kɔnɔ vraiment an ye nin sarako ko ma a bɛ cogo di donc kunnafoni diliw sira fɛ ka kɛ n'olu ko ye minnu tɛ dogodogonin ko ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu fɛnɛ na olu fɛnɛ b'a la. Ok, Sɛgɛsi n ye faamuyali sɔrɔ Sɛgɛsi kuma dɔ tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin semaine kɔnɔ kosɛbɛ ko an ka jamana bɛ ka négocier ni jihadistes ye kɔrɔnfɛmɔgɔw banbagaciw minnu ye marifa ta k'u bɛ jamana kɛlɛ Sɛgɛsi ne bɛ fɛ ka ɲininkali min k'e la a nafa jumɛn de bɛ se anw ka jamana ma ka sigi ka fɔ kɛ ni ninnu ye nafa b'a la ni nafa b'a la i k'o fɔ ni kɔlɔlɔ b'a la i k'o fana ɲɛfɔ. I b'a dɔn nin yɔrɔ la an bɛ sigi an kɔfɛ dɔɔni kan sigikafɔ min kɛra Algérie o sigikafɔ nɔ kan i bɛ ka laseli dɔ kɛ min b'a jira ka kɛ n'a fɔ communauté internationale ye Mali janfa de o laseli bɛ tali kɛ mun na i bɛ ka ko sigikafɔ bannen kɔ k'a bɛ n'a fɔ européens Fransi Union européenne ONU bɛɛ quoi u y'a kɛ n'a fɔ sigikafɔ ma kɛ ni Yagagale ye ka kɛ n'a fɔ a ma kɛ ni Amadu Kufa ye mais i bɛ ka ko non ko an tɛ lɔnma ye parce que ko sigikafɔ wagati la ko a ɲinina de ko bɛɛ ka i ka terrorisme golo bila ko ka na sigikafɔ kɛnɛ kan MLA y'a ta bila Ansardine o y'a ta bila o de Ansardine wele k'a fɔ Achia MIA n'o tun ye mouvement islamique de l'Azawad islamique o bɔra la k'a kɛ mouvement MMA ye donc olu nana ten donc groupe islamique bɛɛ nana i bɛ k'a jira k'a fɔ ko négociation kɛra ni ninnu bɛɛ mais kɔfɛ a tila k'a jira communauté internationale fɛ n'a fɔ négociation ma kɛ ni ninnu ye. Cogo di? Parce que a jira k'a fɔ ko processus ma a application na a bɛ n'a fɔ sira ma di jamana ma i bɛ ka lafiya cogo la pour que jamana bɛ se cogo min na ka gɛrɛɲɔgɔnya kɛ ni ninnu ye c'est comme n'a fɔ sigikafɔ kɛra n'u ye n'u ka kulu tɔgɔ ye u bɛ sigikafɔ kɔnɔ mais sigikafɔ baaraw kan ka se ka kɛ ni gɛrɛɲɔgɔnya min ye o tila ka interdit Mali État la i bɛ ka laseli b'o de kɔfɛ mais yanni i bɛ ka bɛ wuli u nana fɛn dɔ kɛ ko denni ko dialogue national inclusif o wagati kɔnɔ Maliens nana fɔ k'u bɛ sigikafɔ ni nin maintenant Nations Unies dun ka sariya la sigikafɔ tɛ kɛ ni terroriste ye maintenant sigikafɔ tɛ kɛ ni terroriste ye mais sigikafɔ kɛra ni MLA mun na parce que u ye MLA bɔ terroriste la parce que ni minnu y'a fɔ ko mun ye terroriste ye an m'olu kɛ terroriste ye ni ko minnu tɛ terroriste ye an m'olu bɔ a la sinon sigikafɔ mun sariya bɛ diɲɛ kɔnɔ min b'a la dan ko sigi ka kɛ ni MLA ye o sariya tɛ yen diɲɛ kɔnɔ o sariya jumɛn bɛ c'est des groupes terroristes n'i ye Sergei Lavrov ka lase ta Russie ka affaires étrangères a ko France y'a ɲinini min kɛ k'a bɛ na ko France ko Russie kana ban mais ko ale ko a ma ko ko mais a bɛna maa minnu n'aw armée Libye
ko abna lulu ka kɛlɛ kunbɛ Mali wa. Donc ça veut dire quoi? Aye mɔgɔ minnu armée ka Libi ti minnu juma armée Libi Akmi de armée là parce que les terroristes du Moyen-Orient eux les armées Libi ka Libi ti ka kila k'u escorter kana don Mali kɔnɔ ka Mali envahi. Donc o min kelen filɛ nin u ye jamana dɔ agressé u ye marifa ta jamana dɔ de kama u groupe wɛrɛ minnu reconnus don internationalement comme des groupes terroristes n'o ye Moujawe n'o ye Akmi Ansardine u n'olu bɛɛ de nana jamana tigɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc ni muna 600 francs bena jɛ kɛ n'olu mɔgɔ kelen étant donné qu'à wagati Nations Unies en 2012 encore Nations Unies a rapport de bon ma yira k'a fɔ ko le MLA est un mouvement sulfureux ou bien enfants recrutés ou bien activité terrorisme kɛ. En 2018 encore Nations Unies ka rapport bɔra k'a fɔ ko les hauts cadres de ces éléments là ou bien dans le banditisme dans le terrorisme ou bien prise d'otage une fond bɛɛ lajɛlen kɛ. Kosani na Franci Sumala bɛ bila waati min Ala ka hinɛ la ani musokɔrɔba min bila ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sofɛ Petronet o Sofɛ Petronet ko ale tun bɛ prise parce que terroristes ka pratique ye mun ye attentat prise d'otage trafic d'armes et de trafic de drogue o ni mɔgɔ musow minɛli ka taa feere. Donc a yira k'a fɔ ko Nations Unies ka rapport bɔra ka nin bɛɛ établi min b'a yira k'a fɔ ko MLA ka minnu les groupes signataires de l'accord ni MLA b'olu kɔnɔ ko MLA b'olu fɛn ninnu kɔnɔna na. Donc sisan sigikafɔ kɛra ni olu ye sariya jumɛn y'o la dan sisan ya ka hakili ta bɛ k'a fɔ o mun bɛ k'a fɔ ko o ma bɛn mais alors que Mali fanga ma sigikafɔ kuma fɔ officiellement an ye min sɔrɔ ka bɔ fanga yɔrɔ olu ye mission de bon de fi de fɔ o ye fɛɛrɛ ka kɛ an bɛ kɛlɛ la o tiɲɛ mais dɔw bɛ denmisɛnninw don dɔw bɛ muso don banabaatɔ dɔw bɛ ni aide humanitaire ni dɛmɛ min bɛ se ka don mɔgɔ ma dumuniko ni ji ta sira fɛ ni maa bɛ se ka sɔrɔ kuma la k'olu facilité baaraw kɛ o ni k'a fɔ k'a bɛ taa sigi ka kuma k'a fɔ k'aw ka bɛn ko la o tɛ kelen ye mais mɔgɔw fana kana min fɔ maliyɛnw fana ɲɛna sigikafɔ ninnu tɛ baro ye koyi n ko sigikafɔ fana ye kɛlɛ de ye. Sigikafɔ in fana kɛlɛ min don mugu de tɛ ci a la mais i b'a ci n'i ka mugu fɛrɛ de i ka mugu ci seba min b'i ye sigikafɔ mugu tɛ ci a la mais kana siga la i b'a kɛ n'i ka giriya de i b'a kɛ n'i ka kunkolo miirili de donc c'est une guerre froide sigikafɔ de n y'a ye k'a fɔ ko an ka masa caman binna Samori ninnu binna parce que tɔw nana ye n'an ma fɛɛrɛ kɛ ninnu na k'a fɔ ko an bɛna ni sigikafɔ waleyaw ye ka se k'a to ka ji dɔɔni kɛ u koliji la an tɛna su la teretere bisandugu kɔfɛ de Samori minɛna donc komi an bɛ jabaranin kan o ni kumaw dɔ ye sokɔnɔ kumaw ye mais sigikafɔ la i b'a sɔrɔ a waati Faransi kule la Ameriki kule la bon m'o faamu parce que olu ka kulo kun bɛ mun yira o ye dɔrɔn k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka ko dɔ ɲini ka da Mali la ko Mali ye ko caman ɲini ka da u la olu t'a lase o dɔrɔn de sinon bɛɛ b'a dɔn Américain o Faransi o ni sigikafɔ bɛ kɛ fɛn tɛ ko a bɛ fɔ kɛnɛma tan i b'a kuma mɛn wagati min na o b'a sɔrɔ a kɛra de donc Américain ta ye dɔrɔn k'a fɔ an bɛna fɛn dɔ ɲini ka da Mali la Faransi ta bɛna fɛn dɔ ɲini ka da Mali la mais maliyɛn dɔw yɛrɛ dimina olu ka dimi kɔni ye dɔrɔn n tɛ kun dɔn ka dimi na ye dɔ ta ye n tɛ kun yɛrɛ dɔn a la n diminen kɔni don Sagasi i da don Sofɛ Petronet ko kuma min na kunun an ɲɛ b'a la bɔlɔlɔw sanfɛ ko Sofɛ Petronet bɛ Sikaso dɔw ko fɛn don jamana jugu dɔ don k'a nalen don renseignement t'a la kunnafoniya dɔ b'i bolo ale ka ko kan Sofɛ Petronet c'est à dire que ale kun ye kibaruya dɔ bɔ an ye baara kɛ min kan kosɛbɛ parce que kibaruya problème min ye ala ye bɛ bɔliba minnu kɛ mɔgɔw tɛ c'est à dire k'i b'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ fiɲɛba minnu bɛ an ka leader d'opinion ni leader politique ni leader religieux la c'est qu'ils sont pas des concepteurs c'est à dire que concept t'u bolo vision kɔni tɛ yen jugu bɛ kɛlɛ ni kumakanw ni fɛɛrɛ min ye o dɔnnen tɛ yen Sofɛ Petronet min bɛ se k'a fɔ min y'a kisi o ye a bɔlen journaliste fɔlɔ minnu y'a kuma ɲɔgɔnya a y'a fɔ olu ɲɛna k'ale tun bɛ otage la MLA de bolo m'a faamu o Sofɛ Petronet a seginna ka na k'a bɛ Sikaso mais k'a y'a don ka bɔ Faransi ka na dɛ parce que en principe ni dogoli kun t'a namandi n'a nana sisan Sofɛ Petronet mɔgɔ ye a tɛ k'a ɲini ka dogoli kɛ parce que je crois a ka séjour senfɛ a yɛrɛ tubira a tubilen sisan n'a seginna ka na mɔgɔw bɛ se k'a miiri ko jamana jugu don ni dalu jumɛn ye parce que a ka di mɔgɔ ye dɔrɔn i b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen ni adamaden fɛn fɛn tɛ ɲinini kɛ i b'a dɔn a bɛ dunge la doxa a bɛ dunge min kan tubabu b'a fɔ o ma ko la doxa l'opinion connue le joie miiri su
i b'a ye ni miirisu bila bɔlɔ kan dɔrɔn a bɛ taa wururu parce que réflexion t'a la i b'a ye cogo min na i b'a faamu cogo min na i nɛ bɛ se k'a fɔ cogo min na i b'a fɔ ten sinon ne bolo hakili bɛ a la i kan ka ɲini k'a dɔn Sɔfɛ Petroni na mun na a bɔra yan cogo di a ye kibaruya minnu se mun de kɛra o la sisan seginna ka na mun y'a bila Sikaso mun de b'a bolo Sikaso Sɔfɛ Petroni de ka baara ye mun ye i b'o de enquête kɛ fɔlɔ mais minnu bɛ yen fɛn dɔ de bɛ yen diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko hakili ka saliya tubabuw kan na fɔ ma ko la flamme la paresse intellectuelle bon n'o de dun kɛra jamana min kɔnɔ i b'a ye u bɛ girin ka kuma dɔ girin bi sini i b'o tun ne ye parce que minnu ye kuma in girin ta yɔrɔ tɛ kuma la bila yɔrɔ t'a la a sigilen tɛ foyi kan finalement u y'a girin kuma b'a yɛrɛ yira o cogo la a bɛ dilan ten donc n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna Sɔfɛ Petroni ka nali a y'a sɔrɔ an bɛ nin ko in labɛn kɔnɔ an ma se ka ko ɲɛɲini ka ɲininkali kɛ a bɛ cogo min na a bɛna kibaruya de di wa ko dɔ de b'a kan wa Faransi de y'a gɛn wa walima a bolila ka bɔ Faransi en tant que exilé de wa a nana sira min kan an ma enquête kɛ k'o dɔn fɔlɔ pour que an ka se ka don bɔlɔlɔkan kumaw la quoi parce que bɔlɔlɔkan kuma ye baro ba caman ye baro de baro non a caman ye baro baro de kɛ Sagasi ni semaine kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye an y'a ye ko a ka ministre des affaires étrangères a ye fɛn kɛ CEDEAO lasigiden ko a nafa t'an ka jamana ka bilen u y'a bilasira o ko in tɛ kɔlɔlɔ ye an ka jamana ma olu sumar'o fɛ c'est à dire que i b'a dɔn komi an ka baro kɔni kɛra an bɛna kuma bɛɛ kan c'est pourquoi kuma la journalistes bɛ min kɛ nin na u tɛ si yɛrɛ di ne ma yɛrɛ n'an nana dɔrɔn an bɛna min fɔ an bɛ bu fɔ sinon n tun bɛna ni an ka déclaration dɔ ye il y a longtemps an y'a ɲini ko nin ka gɛn k'a gɛn ka bɔ yen il y a longtemps ale dɔrɔn tɛ dɛ hali Nations Unies ka représentant min y'a k'o gɛn o fɛnɛ a ka gɛn hali Faransi ka élément minnu tun bɛ an ka chef d'état-major kɔnɔ k'u gɛn k'u bɛɛ ka bɔ yen donc ne nin kɛra ka tugu dɔ la min tun bɛ tali kɛ Nations Unies yɛrɛ fɛnɛ ka représentant dɔ tun ye manamanakan dɔ fɔ k'an to Kidali taga senfɛ donc olu ko bɛ yen parce que i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ Nations Unies dɛsɛra k'a jɔyɔrɔ fa quoi c'est pourquoi nous on dit chaque fois la France entre aide au Mali et aide au terrorisme constitue le maillon essentiel des forces qui détruisent la paix au Mali en utilisant le paravent de l'ONU. C'est-à-dire que France bɛ dindani min na Mali dɛmɛni ni terroristes dɛmɛni la ni a b'a kɛ ni Nations Unies ka briefing ninnu ye c'est-à-dire que an y'a dénoncer i bɛna ye n y'a ye gɛnɛ Nations Unies baara a bɛ kɛ sur la scène internationale de. Il y a ce qu'on appelle le jeu international. Au jeu international cadre kɔnɔna na jamanaw ka lakana bɛ kɛ ni min ye o y'u ka souveraineté de ye mais i b'a sɔrɔ Mali la an b'a ɲini k'a bɛɛ lajɛlen ɲagami mɔgɔ fɔlen dɔ la dɛ c'est pourquoi tuma min na Faransi bɛ na dɔw nana question dɔ poser que nous devons choisir entre la souveraineté et la sécurité. O kɔrɔ kuma min do dɔrɔn comme kuma bɛɛ bɛ se ka fɔ da la mais c'est des expressions impossibles munna parce que n'i y'a mɛn ko lakana o ye dimension min ye a bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ jamana ka souveraineté t'a bolo i bɛ mun fɔ lakana ye n'i y'a mɛn ko jamana ka lakana a bɛ sigi n'a ka souveraineté de ye o de kama armée bɛ k'a bolo o de kama a ka politique o monopole kan ka k'ale de bolo o de kama ale de kan ka se k'a fɔ nin bɛ bɛn ne fɛ nin tɛ bɛn ne fɛ o de ye lakana fɔlɔfɔlɔ ye parce que souveraineté i ka kotigiya de i ka jamana kɔnɔ a bɛ jaratigɛ ta la souveraineté dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko souveraineté internationale o de ye i ka minɛ diɲɛ sariyaw fɛ ni diɲɛ sariyaw labonyalen ye n'o sera ka kɛ o de y'i ka lakana ye donc o b'a jira k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko lakana dɛ a bɛ souveraineté de kɔnɔ donc o bɛ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la i bɛna ye k'a fɔ tout simplement jamana mago bɛ an ka wuli k'an jɔ ni baro ka caya jamana kɔnɔden fanba k'a yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ ni cɛ min gɛnnen filɛ nin ye o sumayara
sumara de ne ko sisan no cɛ in gɛni tɛ kɔlɔlɔ se anw ma wa CEDEAO yɛrɛ ko k'olu y'a ɲini kuma caman CEDEAO communiqué kɛ CEDEAO tun ye communiqué ko olu y'a ɲini k'a fɔ ko nin ka gɛn ça veut dire que ni yɛrɛ ma sugu dɔn CEDEAO yɛrɛ fɛ fɔlɔ a bɛ CEDEAO min yɛrɛ ka ci la CEDEAO ko k'olu yɛrɛ ma sugu dɔn donc ni Mali y'o gɛn bi i m'a dɔn Mali sumayara de donc o b'a yira k'a fɔ foyi tɛ nin kɔfɛ ni hɛrɛ tɛ. D'accord honorable n bɛ fɛ k'i ɲininka dɔw ko Mali ka bɔ CEDEAO la i hakilina ye jumɛn y'a ko la. Bon Mali ka bɔ CEDEAO la Mali kana bɔ CEDEAO la vous savez kɛlɛ kɔnɔna na kumaw bɛ se ka fɔ kuma minnu bɛ se ka peut-être dusu don kɛlɛdenw kɔnɔ kuma min bɛ se ka jamana faamaw bila ka u jɔ mais Mali ka bɔ CEDEAO la ko gɛlɛn tɛ wa Mali ka bɔ CEDEAO la fɛnɛ ko ba fɛnɛ tɛ komi caman bɛ se ka miiri n'an bɔra CEDEAO an bɛ kɛ tan foyi au contraire gɛlɛya min b'an kan mɛ o y'a parce que an bɛ CEDEAO la donc CEDEAO min fɛnɛ filɛ n'an b'o fɛnɛ kɔnɔ an de bɛ k'a kɛ an de tɛ ka se k'a labaara sinon CEDEAO ni a ka nin cocaba in Nations Unies n'a ka nin cocaba in Faransi n'a ka nin cocaba in ninnu bɛɛ bɛ se ka labaara à bon escient mais fo hakili de ka se ka baara kɛ parce que an bɛ don min na i ko bi CEDEAO filɛ nin ye parce que CEDEAO a nana 2012 guerre min tun b'a la o guerre t'a la en 2021 CEDEAO ka bagabagali tun bɛ se ka min kɛ a t'a la bi Nations Unies ka bagabagali tun bɛ se ka min kɛ o fana tɛ yen Faransi ka bagabagali fana bɛ se ka min kɛ o fana tɛ yen donc o b'a jira k'a fɔ CEDEAO gɛnna o CEDEAO ma gɛn o nous on est membre c'est à dire k'an ye CEDEAO tɔn ye anw ka kɛ tɔnden ye dɔrɔn minnu bɛ se k'u jɔ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la a banna donc n'o kɛra peut-être CEDEAO an bɛ se ka utiliser contre la France comme an bɛ se ka utiliser contre les Nations Unies comme an bɛ se ka yir'u la k'a fɔ ko bon anw m'an yɛrɛ kalama koyi voilà. Ok sɛgɛsi n ye faamuyali sɔrɔ sɛgɛsi aw ka wuli ka jɔ in bɛɛ kɔnɔna na a ko k'u ka dɔ fara transition jan ka transition prolonger yalima sɛgɛsi aw tigɛlen don fɛn dɔ de kan ko ni transition in janyana o de bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la wa aw tigɛlen bɛ fɛn jumɛn de kan n'a b'a fɔ ko ka transition janya. Bon vous savez i bɛna ye k'a fɔ n'i ye discours in ta k'a lajɛ transition jani ko kuma t'a kɔnɔ mais kuma kɔni fɔra kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ est-ce que a man kan an ka leçon tirée de l'expérience parce que i b'a dɔn a fɔra nin yɔrɔ la quel désastre. Les principales vertus de la démocratie en République du Mali se résument aux élections et à la mise en œuvre de l'accord pour la paix issu du processus d'Alger 2015. En 2012, tout le débat s'est consacré à l'élection et à la négociation. 9 ans après, l'ère est au débat tourné vers l'élection et la mise en œuvre de l'accord, présenté comme l'unique document de la paix. Donc, on va faire un mot faudron. Est-ce que Jamana kono kuma wɛrɛ tɛ se ka fɔ ni élection ni négociation tɛ wa a yɛrɛ nin kɔnɔna na ko i bɛ ka sigira 2013 a sigi wagati o kun condition ka kusa ni sisan ta ye mais a sigilen kɔfɛ fanga firila ko est-ce qu'il n'est pas temps an k'a ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ fɛn min bɛ yen wa mun b'a to kalata kɔfɛ an kana bila ni ɲɔgɔn gɛlɛya kɔnɔna na donc olu ɲininkaliw de kɛra min b'a jira k'a fɔ c'est pourquoi an y'a fɔ nin yɔrɔ la wagati min na jamana bɛ ka taa l'État a toutes les chances l'État avait toutes les chances de se resserrer davantage autour du pouvoir issu des élections tout en précisant que les conditions qui entouraient ces élections-là étaient de loin meilleures aux conditions actuelles. Donc an ye expérience kɛ élection ko la 2013 ka na expérience k'a la 2018 kɔfɛ an nana député kalata la o de kɛra sababu ye ka na ni jamana firi de ye mun nana n'o ye parce que a se tɛ jamana yɛrɛ ye ka même les élections crédibles k'olu organiser ka na ye k'a fɔ nin kɔnɔna na n'i y'a mɛn ko i bɛ taa kalata la kalata a bɛ cadre damadɔ de demander d'abord le cadre physique c'est-à-dire que kɛnɛ min yɔrɔ jumɛn de bɛ a bɛna kalata ye o bɔlen kɔfɛ organisation matérielle a bɛna a labɛn cogo jumɛn na ni lakana tɛ yen o kɔfɛ a bɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔ de kan ka taa kalataw ye mɔgɔ minnu kan ka taa kalataw ye olu yɛrɛ miirina ko ye jumɛn kalata la bi a dun yɛrɛ ko an ka fangaw tɛ se ka jɔ ko parce que ce ne sont pas des pouvoirs légitimes o kɔrɔ ye jumɛn ye c'est que jamanadenw ka danaya ni jamana kɔnɔdenw ka nimudingo fanga tɛ donc n'a ko b'o cogo la k'a fɔ sisan an ka taa élection na nin cogo la
au monde mina sigio au loup na crédibilité du sera pour avoir une légitimité et de faire face à la situation réelle. Kakla kana iraka fo en 2012 Djembe na Mali digi ko ka kalata ke objectif principal mu tumala c'est d'avoir un gouvernement légitime même si kana siga fo engagé avec les terroristes. Imaginez, on nous a poussé d'aller aux élections juste pour avoir un régime légitime qui doit pouvoir discuter avec des terroristes. Alors terroristes la légitimité du c'est un discours mais clair à Tiboulé il clair à Kala peut-être dono amina bororeke spécialement discours kono kokan moko ka donc a fo kuma chama fora mais kuma munu me frakali ni sokoli ni bunteli ke olu de ben kono quoi parce que jamana kono do moko bori la a tiena nya famel sora la nya famel sora donc c'est ça non ya famia ande me bagaw CEDEAO fo ka se onuma olu te ka on pousser ka on bla élection na fo ila wala sa olu ni terroriste be se ka sikka ma to kam yori ke en 2012 600 élection ku yemu c'est comme si na fo parce que waro ni kono na afole no ko ameka ta yo ya yo min kono. Donc, il faut une rupture. C'est-à-dire qu'une rupture s'impose. Et voilà, comment j'ai terminé. Et voilà, à présent, nous sommes persuadés que nos amis et pseudo-partenaires n'ont pas la moindre intelligence de tirer les leçons des expériences. Cela s'est traduit par une effervescence de la communauté internationale voulant dans ces climats de désarroi imposer les élections au peuple malien dont le principal souci est la sécurité. Donc, cette fébrilité n'annonce pas de jours meilleurs, nous pousse à agir pour dire non au dictat, non à l'ingérence des organisations de la communauté internationale afin d'asseoir la volonté du peuple pour la survie de notre nation. Donc, c'est comme si, au lieu que green, élection, nous, en mécanisme, depuis 2012, on a un principe quand, en déclaration, mais en principe, puisque vous voulez les élections, mais nous, on vous demande de sécuriser. C'est-à-dire que échanger les deux. Voilà. Donc, parce que dans l'élection, c'est comme si on a fait tembler. On a une élection là. Comme ça vous tient au cœur. Comme vous voulez voir notre pays comme le pays, c'est-à-dire comme vous voulez voir notre pays comme le pays le plus grand démocratique du monde. C'est ça votre problème, non? Au lieu d'ambition Toria. D'accord, on échange. On vous donne ça, mais au préalable, il faut sécuriser le pays. C'est très simple. Voilà, donc ni pression, ni jatimine ba fo ko ambare no élection, mais quel est kono, il va y quand ta pression drone. C'est juste pour avoir des argumentaires, d'amener soit nos partenaires à changer le fusil d'épaule, soit d'amener les autorités à prendre les responsabilités vis-à-vis de ces partenaires-là qui sont ces deux partenaires, soit à jamana kono dum antena sonka anto disam anti jamana tseka to ko kuma be kuruta ko donc partenaire ka freke am se ka cadre change ko mina angata donc ni pression am ka kan reka ka ke autorité kan ka ke fene munu bi ka foku bande me ka kolukan pour que moi si be ka priorité ka ke sécurité. Donc ni afa merci ça no kala era kunte transition jali kala kunye sécurité la kana be se kana jamana kono. Parce que ni ni jatimine préoccupation mi parce que moko kuma chama be bololo sanfé moko ko ni ayo ba foku be to fanga la ba soro fanga kadide donc abe ku soutenu ka to fanga la kuma chama be donc fa fene kanya foli ke kumina abe fe ko toy munu moko fo c'est normal le ko fo parce que chama be mala moi je suis le porte-parole du mouvement Révolution debout sur le rempart. Je vous le dis en cas assemblée là c'est que nous on a décidé là. Le terme même soutien à la transition, ou bien prolongation de la transition, ou attendre l'engagement là. Mais, quand isoler l'obé. Mais, c'est pourquoi on tient chaque fois qu'à déclaration, c'est pourquoi, mouvement, il a rabattu Morodoka. Mi ne be se ka kuma ni mouvement toy. C'est pourquoi il a fait au départ, il y a porte-parole. Donc, porte-parole cadre qu'on a, on fait la part des choses. Donc, c'est comme chama fo mo chama farlanga, ton chama farlanga, mununga la ine droit à prolonger. D'accord. Ton chama farlanga mununga la ine élection kanake. Prolongation era kana bola, élection era kanake. Chama parti era do era be local la ine parti era kabo malgola. Bon, e bono na be farnyonga. Comme a belle la ine e be kan fin fon fo la kana de té.
jamana ka se ka taa ye donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o dénominateur commun la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o dénominateur commun min na mɔgɔ minnu bɛ ka parce que mɔgɔ dɔw bɛ olu ka laseli de bɛ transition yɛrɛ fragiliser parce que au lieu que a ka bonne foi ni a ka souci jamana lakanani ni jamana bolodiŋa o tɛna yɛrɛ fangako de bɛna ye dɔw ka laseli dilen don dɔ parce que dɔw bɛ laseli kɛ cogo min na ne yɛrɛ bɔra ka dakura damadɔ min fɔ n'i y'a ma don détail la ni discours kan fo ka discours yɛrɛ kalanni fo ka a kalanni nege don i la parce que fɛn b'a kɔnɔ n'i y'a mɛn fɛn bɛ mɔgɔ nafa voilà n'i y'a mɛn i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de ladannen don ye n'a mago bɛ nin na a ye nin kɛ an ye faamuyali sɔrɔ a la sɛgɛsi an y'a ye nin semaine kɔnɔna na o baarakɛɲɔgɔn dɔ n'o ye Isakaw Jim ye ko a minɛla fangatigilamɔgɔw fɛ donc ka kɛɲɛ ni a ye vidéo minnu kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ donc komi ko k'i ye CNT membre dɔ ye yalima CNT mɔgɔ kɛlen don ka fɛn dɔ sigi sen kan walasa k'a kɔkɔrɔma don ne ka honorable tɛ CNT ko yɛrɛ depuis école la an kun y'a kanu k'u b'an kɛ école ka député ye o bɔlen kɔfɛ fɛnɛ bon comme n bɛ lutte sociale kɛ kosɛbɛ c'est à dire que dugukolo ko ni fɛn caman mɔgɔ ka du ko ni fɛn caman ne ka journaliste a ɲɛsinnen don ma kosɛbɛ quoi je suis un journaliste c'est à dire que versé dans la lutte sociale donc o bɛ cogo min na mɔgɔw de nana par armination ka n wele ko honorable bon n'u ka fɔra kan fɛnɛ an tun ye député a ɲini 2013 k'a ɲini je crois 2000 i bɛ ka binna san jumɛn 2020 2018 i bɛ ka binna san jumɛn je crois c'est en 2020 donc pratiquement o fɛnɛ na an tun ye député a ɲini o la et donc o la finalement a nana fara fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ wele honorable ka kɛ ni olu yɔrɔ ye n'o tɛ an tɛ CNT kɔnɔ sisan an bɛna min fɔ dɔrɔn Kajoum ta fan na tiɲɛ yɛrɛ la a fɔli man di antenne kan Kajoum ne ni a ka ɲɔgɔn ye ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o ka bɛ se ka fɔ siɲɛ kelen mais an bɛ ɲɔgɔn kalama o don fɛ a yɛrɛ n tɛgɛ bisi k'a fɔ ko je suis trop gauche c'est à dire que n ka kuma kɛ cogo la c'est comme si vraiment n tɛ CEDEAO ko ni faransi ko ni fɛn kirikaraw la donc ale bɛ ten quoi mais c'est pas facile ne bɛ baara kɛ cogo min na hali ni groupe WhatsApp tɛ yen ko groupe WhatsApp min kan n'a fɔra ko ne kana n'a bɔra débat la k'i bɛ ne ka vocal bilalen groupe WhatsApp kan n t'a consulter yɛrɛ wa hali ni ye fɛn bilalen kun groupe WhatsApp la ni m'a sɛbɛn message k'i ma taa kalan c'est pas facile donc je ne suis pas trop réseaux sociaux kelen c'est pas parce que a man di yɛrɛ c'est parce que mɔgɔ ka baara kɛ cogo ti permettre ka se k'a kɛ ko bɛɛ la quoi parce que réseaux sociaux fɛnɛ c'est très coûteux et puis voilà ko ninnu dɔ b'a la an tɛ ko minnu bɛ ɲɛdɔn bon n tɛ se ka n tɛ Kajoum ninnu ka laseli fanba bɛ kɛ réseaux sociaux kan tiɲɛ la ne tɛ a fɛn ninnu lamɛn ten kosɛbɛ pour que k'a dɔn min ni a b'a ka kɛ ni a ni dɛmɛ ka kan ou bien n'a ni dɛmɛ man kan mais min kɔni jalakira la o ye k'a fɔ a bɛ atteinte à l'ordre public ko a bɛ kumaw fɛnɛ fɔ fɛnɛ min bɛ tali kɛ dankari la fanga fɛnɛ na bon ne bɛ nin fɔ mɔgɔ caman ɲɛna kuma la an bɛ kɛlɛ min na depuis yiriba kɔrɔ ne ko an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ i kana to a ɲama ka yɛlɛ la o bɛ cogo min na n'i bɛ kuma i kana to kuma ɲama ka yɛlɛ la bon c'est comme si an ka mɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ a ka d'olu yɛrɛ de ye ka kuma dɔ fɔ min bɛ a ɲama yɛlɛ o la c'est-à-dire que min o ɲama ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ e bɛ ka kuma fɔ kuma min don e bɛ k'a fɔ ko mɔgɔw tulo b'i la e bɛ k'a fɔ k'i bɛ ka dɔ de kɛlɛ e bɛ k'a fɔ i yɛrɛ bɛ nisɔndiya i tilalen kɛ kuma na ko vie taara a yɛrɛ sɔrɔ nin e bɛ ka vie min compter mais e bɛ ka vie min compter o i b'a sɔrɔ i tɛ mɔgɔ 10 sɔrɔ e ka vie la min yɛrɛ ye e faamubaga ou bien min ye e kanubaga ye o e bɛ ka vie min lajɛ dɛ olu mɔgɔw bɛ k'e lajɛ de ka daji tu i kun na bon n'o ɲama fasugu yɛlɛn'i la kaso don kaso tɛ o minɛli don minɛli tɛ o a b'i sɛgɛn quoi donc ne bɛ fɛ dɔrɔn peut-être an caman ka yɛrɛ sama ka bɔ o kɔnɔ mais o bɔlen kɔfɛ fɛnɛ komi a ko bɛ kiri ka bolo kan an ma ne ma ɲiniba k'a ko kan k'a dɔn min don mais n'a sɔrɔ k'a fɔ kɔni dɔrɔn de a bɛ ka kuma de fɔ kuma min n'o bɛ se ka fanga tɔrɔ k'a minɛ n'o de kama a t'o kun bɔ Kajoum ka kuma tɛ foyi bɔ bari ni sɔngɔ la foyi a bɛ se ka digi mɔgɔ la mais foyi voilà ok sɛgɛsi an ye faamuyali caman sɔrɔ Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw sɛgɛsi de tun b'an bolo bi n b'a dɔn a y'a da don ka walawalali kɛ ko caman na walasa a bɛ se ka faamuyali kɛ donc sisan an bɛna kuma d'a ma k'a ka kumakan laban di jama ma ni kumakan laban min b'a bolo Mali ɲɛli ko la kuma b'i bolo sɛgɛsi ok an bɛ foli se lajɛlibagaw ma vous savez an bɛ min fɔ d'abord bɔlɔla ko kan bɔlɔla ninnu kan hali kunnafonidili kana kan mɔgɔ bɛ sensationnel de kɔnɔ kosɛbɛ
min bɛ ni a bɛ fɔ dɔrɔn a bɛ mɔgɔ misi a bɛ mɔgɔ ladimi a bɛ mɔgɔ la olu ko fasugu ninnu bɔlɔla ninnu dabɔra an ka se ka ɲɔgɔn bilasira kunnafoni dili yɛrɛ dabɔra an ka se ka ɲɔgɔn bilasira wa kunnafonidila yɛrɛ kalankan ye k'a fɔ min da aw ma a bɛɛ a ka kɛ tiɲɛ de fili bɛ se ka na ni o de bɛ se ka na n'o tilala o bɛ tilan maliyɛnw an filɛ phase min na dusu tɛ n'a fɔra ko dusu o ye dusulankolon de ko don sinon diɲɛ ko bɛɛ dusu de dɛ n'i ye ko fɛn o fɛn kelen ye dusu de y'a kɛ an ka dusu ta mais n'a ye dusu ta an k'a dɔn ko ɲɛlɛkɛ dusu hakili de y'o ye n'i y'a mɛn ko i ka hakili bila ɲɛfɛ kɔrɔ tɛ dɛ i ka dusu ta min ɲɛlɛkɛ dusu ye an k'o baara ta o bɔlen kɔfɛ an ka baaraw kɛ ni kunnafoniyaw jɛlen kunnafoniyaw dɔw fɔra yan mɔgɔw k'a ɲini u ka insister u k'a ɲini k'a dɔn parce que ni i sɔmina n b'a dɔn kuma la nkalon tɛ place sɔrɔ i nɛnkun kan parce que tiɲɛ min ne kan k'o fɔ yɛrɛ o wagati tɛ e bolo ne ko k'i bɛ ne ɲininka bi fo n'i sɛgɛnna wagati min na voilà c'est-à-dire que n tɛna se ka ban ɲuman fɔ la jango ka taa se juguman ma mais juguman fɔ de bɛ mɔgɔ c'est-à-dire que ɲuman dɛsɛ de bɛ mɔgɔ bila juguman fɔli la donc o nɔ kan an k'an dun ni dɔnniya ye Mali dan tɛ si ɲinan dɔrɔn ye wa transition fana kɔfɛ Mali fana bɛ yen an kana ko bɛɛ résumé ka bɛn transition ma an k'a miiri ko an mago bɛ Mali yɛrɛ yɛrɛ la parce que an bɛ kɛlɛ min na a n'an ni de bɛ ɲɔgɔn na n'an ka jamana in ma bɔ nin bingali kɔnɔ a ma ɲi dɛ donc an bɛ se ka kuma kuncɛ n'o de ye merci beaucoup. Merci Sɛgɛsi Mali kunnafoni jabana ye ni ye an tɛ sɛgɛn kuma in fɔli la don o don an bɛ segin kuma kelen kan k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ kɔnɔkuluba kelen walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na an b'a fɔ k'an bɛɛ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan.